Zig n'o ye Zimbabwe goldu tɔgɔ suruman ye bena Zimbabwe dollar nɔrɔ bila min nafa cunna kosɛbɛ salongo ne ka akɔlɔlɔw sigi sanni feere siraw kan. Bank Central Gouverneur John Musayan Vanyu ka fɔla k'a daminɛ bila an ka bankiw bena an ka warikɔlɔ in falen nafolokura bɔlen in na a ka fɔla a be ka nafolokura ni yiraliw kɛ waati min na a ye laseli kɛ bankiw ka nafa dɔgɔyaliw la kosɛbɛ min bina ka bɔ 130 la ka kɛ 120 ɲɔgɔn ye. An ka nin nafolokura ni n'o ye Zigi ye a bena kɔkɔrɔma don n'an ka dugujukɔrɔmafɛnw camanw ye lulu ni marjanɛw ni jamanw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani sanu ye. Musayan Vanyu ka fɔla up to the countries that want to accept it, but all we can say is that if you got Zig, nin taabolo nunu a bena kɛ sababu ye ka nɔgɔya don an ka sanni feerew siraw la an'an ka nafolokun baaraw la a ka laseliw la a be ka warikura nin yira waati minnu na ne a be tigɛ segin kan ka daminɛ 1 na ka taa se fo 200 ɲɔgɔnna ma. Salongo dollar zimbabweyen bina ne 100 ɲɔgɔnna ye ka kɛɲɛ ni l'Ameriki wari ye. Tile 21 be jamanadenw bɛɛ lajɛlen bolo ka taa u ka warikɔrɔw fali warikura nin na. Musayan Vanyu ka laseliw la.